Ne mundo ne ko le fo. Ya. Mo jolli sara. Ne wo abta mo amugan donna. Kuma bi saban don. Ayu o neti ka fo yemo we. Abu ka fo o ti ka fo kungo konana de. Gidron safetan. O gudon tan. Ma bisa don ne mu jate. Ma bisa wan don. Ne bi mu don. Ma jol banana. Ne ko manan. Manan. Kunu no fo. Wala kunu no fo de. Ya kunu no fo. Ya kunu no fo. Ya. Ay sunu do dugu jumena. Ay sudo dugu jumena. Ube aya do fanjume. Ani kala ke yom. Na bo to ko ni fen. Yo ani kala ke yom. Na mo mu fatura ni. Amba sudo. O yoro ay kele ke yorom na. Wala. Na ni kala ke yom. Na mo fatura. Amba ni na banana sa. Ango ami kele mu ke to so mo na ya mobi mam bulu ama na ya ntira fulake ami ta yo do to sola ka afulake na tsira fulake na sa na su so do abi ka tana dugu jumen do toro sola dugu jumen do toro so dugu jumen de abi ka bana to no fulake do toro so jumen na chela la na mo cham banana chama am tan na sewale awo hospital jumen na hospital jumen na sewale ba o to so ba So mene dulo. Wala o ba to ko mede ne mo diga sei samia dulo Fatama sewa doctor ba na ne mo diga a chela la ne mo diga yi ya ba to ko me yo dugu chama be ale muti yo chama be wa fo ne ta yo to e sanjule ke jadi sena ne ko ne sandude de ke sanduru ne yo fo e bala ne ko mbala nga dugula ka na bila ne ko santu no fo ni warisi. ima wari sorowa ima wari sorowa ne ko ni war muso ngo adobe na influence na war muso an fama ba kla an jonche na vosa ni be misale sa ni be wa bisaba sa abi watan dima ibo bli kuna fo wato ani abo bla wala ni mam banana ani mam mubi chena wala yodo amba gle oni owade ya mission kele we bizo kele wa bisaba mission kele be wa bisaba ay gase kolo do na be fernanda kele kola na musa ambo likla way na musa ambo likla abi misini nu fere yoro jumen na misini nu abi ka misini nu che misini nu be fere garbal jumen de la dugu ba kono chala na na miso misini na miso na miso mun kantie an sera tan muni atola nan sera tan amba jin wala kadu wala kun aba na nyambo yimufo na ko anga tui amba tui na ko anga jin amba jin na miso tan muni amtanu nan sera tan muni na ko chungu amba kit e bora yorom na aka nyemo ko ba ere togo ya aka nyemo ko ba togo ko Amadou awo na abi sa abola bongo na asilene ya sitaw ne ko ni kisira ibita imodi fawa ne ko ni kisira ni ibla la ibita no yoje muti ni Ibrahim Bari ani ani Amadou Sy ode ko nyemo ko bay ani Mohamedou Diouf ani Idrissa Touré ani de nyemo we famana sanina na ala ne kisi o kala sababu yi ne ta mbale fifo wala me o yinege de ka do ala de aya famana ala inshede de o yinege de fo nyemo ko sorala awo kabo ay ne den donana e nyemo ko de wa e je gudo nyemo ko do ni do koko la iba sike fora de wala ni do fe won bena iba sike fora sitaw ni be e jamana dinde
mais an bɛɛ de ye maliyɛn ye mais a bɛ ka yala ka an faga a tɛ ka misiri jɔ an ye a tɛ ka madarasa so jɔ an ye a tɛ ka ala ko fɔ an ye aw kɔni b'an kunbɛ dɔrɔn k'an faga ko kafiru don est ce que o bɛ ɲɛ wa o tɛ ɲɛ o wala ne y'o de fɔ n ka ye ko mun kɛ n ka man ɲi wala a man ɲi wala a man ɲi hali nimisala o n y'o de fɔ n ko lahara ni ne taara ne bɛ taa jumɛn fɔ ala ye a tɛ yen n'a tigi ko ka ti yafa sa an kɔni ti yafa dɛ ne ka ɲuman bon sisan e ko don ko an ka mɔgɔ tora e yɛrɛ b'a la komi an ka mɔgɔ min sara i ko a bɛ mɔgɔ 30 bɔ vraiment a bɛ mɔgɔ 30 bɔ bon a ye an ka mɔgɔw kɔni ye baara kɛ mais aw de bagara an ka mɔgɔ ma baga aw ma dɛ parce que olu bɔra u ka réunion na o tɛmɛtɔ don gansa dɔrɔn a bagar'u ma doso hakɛ mun fɔra ne ma bɔ an ma bagu ma koyi doso 5 wa a yɛrɛ y'o de fɔ a bɔra kalama o doso 5 sara a ka mɔgɔ 30 ko mɔgɔ 30 dɔɔnin o de sara Ibrahim ne o yɔrɔnin na ne ma sɔsɔ kɛ koyi voilà an ka mɔgɔ 30 dɔɔnin de voilà o ye kɛlɛ dɔ de fɔ ne ko o kɛlɛ na ne taara n ko parce que an gubu de don y'a faamu yaya n ko ni don min an fɛn na dɔɔnin n'an ka ɲɛmɔgɔw ko an bɛɛ ka na an bɛɛ bɛ na i n'a fɔ sa ni misali la sa maa min sigilen don président la sa Kasim Keita ta Asim Keita Kasim wala n'a ye maa min wele sa n'a ye ɲɛmɔgɔw bɛɛ wele sa ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen na est-ce que o bɛ yɔrɔ kelen na sa o tɛ yɔrɔ kelen na voilà ne bɛ yɔrɔ min dɔn ne ko yɔrɔ nin de fɔ wala e yɛrɛ y'a fɔ u bɛ yɔrɔ min kɔgɔ ninnu ni antaladaga ninnu ni wuro alijuma ninnu komi yɔrɔ caman fɔ voilà ne ko u ko ni ne labɛnnen don k'u bɛ bɔ min kɛ n na u y'o fɔ dɛ k'u bɛ bɔ min kɛ ne na ne bɛ taa ne n'a ka mɔgɔ min bɛ sa i ma sɔn ne ko sɔnna nafa t'a la o kana kɛ a man ɲi e ye fasoden de ye sisan n'i taara i b'i bamuso kɛrɛfɛ i bɛ wari ɲini k'a d'a ma i bɛ fɛn dumuni ɲini k'a d'a ma a bɛ dugawu k'i ye a banna i bɛ ala bato o de ka ɲi o i bɛ ala bato voilà i bɛ to i ba kɔ i bɛ a jɛnɛ sɔrɔ n y'a fɔ donc o ma bɔ min kɛ i la o ma kɛ i la ale yɛrɛ ko olu b'i ka Usumani tɔgɔ min o bɛ ka Maliki Jongo tɔgɔ min i m'a fɔ ten wa mais k'a sɔrɔ bon an dun tɛ ka baga aw ma aw de bɛ ka na an ka mɔgɔ faga dɔrɔn voilà tiɲɛ na an bɛɛ de maliyɛn kelen ye wala an y'aw tɔn ye wallahi an bɛɛ de maliyɛn kelen ye an ka kɛ ala kama aw ka yafa ma n'ala sɔnna an bɛ yafa ma an tɛ yafa dɛ an bɛ tiɲɛ fɔ ala de fɛ o e ye tiɲɛ fɔ ala an bɛ yafa i y'a mɛn n'a y'i bila ta yafa wa Ibrahim sisan an ka mɔgɔw taara Bandiagara réunion don dɔ y'a fɔ aw ɲɛna aw nana da gudɔrɔn da la wala ko ne ma bɔ wa ne ko dɔ ni ko min kɛra dugu min kɔnɔ wa an ka ɲɛmɔgɔ de bɛ yen an ka ɲɛmɔgɔ de b'a fɔ an ye ko y'a ye u bɛ kɛ tan i n'a fɔ sisan ne taara ne bɛ ko min na taa yɔrɔ min cɛ dɔ ani muso b'a kɔfɛ a ye ne ɲininka ko ne ta min a sɔrɔla ka aw mɔgɔ tɔw bɛ yen u nana n nɔfɛ a kɛra den yɛrɛ de an ka ɲɛmɔgɔ b'a k'a ma